Salamu alaikum malen cɛni muso denmisɛnnin mabɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ni su aw denkɛ ni aw balimakɛ do Dirisa bɛ mɛn ta yɛrɛ wolo de Busule Rampart bi ye kari bi ye dimanche septembre kalo tile 11 an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen video an b'a ɲini aw fɛ aw ka partager kosɛbɛ parce que n bɛna kunnafoniya caman walawalali caman ani analyse ni ɲininkali caman di waati kunkurunin kɔnɔ parce que n tɛ fɛ video ka janya kosɛbɛ. Donc la vidéo me fait encore partager kosɛbɛ a ka page Facebook ou a ka WhatsApp ou Twitter ani fan wɛrɛw fɛ a partager au maximum a ye cœur caman bila o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen mɔgɔ mɔgɔ bɛ nin vidéo in ta k'a bila u ka page Facebook kan k'a bila u ka compte YouTube kan an ka foli b'a bɛɛ sans exception an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo parce que vraiment aw bɛ ka baaraba de kɛ aw bɛ k'a to minnu tɛ Facebook kan u b'a sɔrɔ k'a lamɛn minnu tɛ an yɛrɛ ka page kan olu b'a sɔrɔ k'a lajɛ donc bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo tout le monde b'aw bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn b'a ta k'a bila u ka page kan b'aw bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn comme aw ɲɛ b'a la titre la su in na sujet kelen bɛ n bolo mɛ kunnafoniya wɛrɛ caman bɛ a kɛrɛfɛ sujet kelen bɛ n bolo o ye jumɛn o ye ivoirien ka sɔrɔdasi 49 min minɛ yan nɔ seliba wagati ni muso 3 bilala la o don na kunnafoniya carina kosɛbɛ fɛn min ye faransi kɔnɔ ale ye baara sɔrɔ ale wulila ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniya kelen n'o sɔrɔla u b'a bayɛlɛma fo RFI b'a fɔ k'olu tun ye nin fɔ voilà an ɲɛ b'a la taa ni ka segin bɛ ka caya Bamako taa ni ka segin bɛ ka caya Bamako Macky Sall nana Damiba nana Goodluck Jonathan bɛ nale an teriw Togo olu fana ka ministre bɛ nale ensuite Nigeria ministère des affaires étrangères fana nana a bɛɛ kun ye a bɛɛ bɛ nale ka na sɔrɔdasi 49 ko kuma in fɔ mais an b'an yɛrɛ ɲininka pourquoi an tɛ ka nin taa ni ka segin fana ye de l'autre côté u ka taga Abidjan fana u ka taga ci dɔ fɔ ye c'est la question on se pose munna u bɛ ka n'an de tɔɔrɔ yan alors que tɔɲɔlikɛla bɛ yen fɛ mɔgɔ si tɛ ka taga kuma mais bref fɛn min ye kuluba ye olu ye communiqué dɔ k'u ka page sanfɛ o page mɔgɔ caman y'a ta ka taga chacun est parti avec ses commentaires ko an fana fɛ yen nɔ ko fɛn min ye ivoirien k'olu tɔɔrɔlen don kosɛbɛ ko ka Alassane Dramane Ouattara ka mɔgɔw ko prise d'otage de don bon bref an bɛna don communiqué kɔnɔ ka dɔɔni walawala la ensuite an tila k'a yira u la k'a fɔ A+B mɔgɔ bɛ taa ni ka segin min na normalement taa ni ka segin tun kan ka kɛ Côte d'Ivoire de taa ni ka segin tun man kan tɛ ka kɛ Assimi fɛ yan dɛ taa ni ka segin tun kan ka taa ka kɛ Alassane de fɛ yen parce que u bɛ ka rôle inversé u bɛ ka situation inversée ka tɔɲɔlikɛla u k'o kɛ tɔɲɔli k'o kɛ tɔɲɔlikɛla alors que mɔgɔ kan ka taga kuma tɔɲɔlikɛla de fɛ k'a ka tɔɲɔli dabila mais u tɛ ka taga o sira fɛ donc video y'a partage kosɛbɛ yan'an ka don o la maliyɛnw faransi sirannen don faransi jatigɛlen don nin ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen an ye min bɔ wo la su in na k'o di aw ma Mali kɛlen don ka plainte kɛ faransi ka conseil de sécurité la bon plainte min don a bɛ faamu Mali ye réunion de laɲini conseil de sécurité la ko Mali ni conseil de sécurité ka sigi Mali ka kibaruya ka Mali kunna parce que ko faransi ye dantɛmɛwalew ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ ko preuve dɔw b'an bolo an ye dɔw di ko dɔw bɛ yen donc ko diɲɛ ka na an ka sigi an ka kuma kɛ an bɛ k'o kɔnɔ fɔlɔ o ma kɛ fɔlɔ faransi siran yɔrɔ ye jumɛn sisan parce que faransi kɔni wulila a bɛ se ko la walasa ka o réunion ye k'o sulusala faut que ale ka présidence sɔrɔ a ka bɔ chinois bolo ka di ale ma ensuite ka ko sulusala a kana se ka kɛ donc entre temps a bɛ don mɔgɔw kan entre temps a bɛna lajɛ n'a sera ka Mali ko ban pewu entre temps n'a sera ka Mali déstabiliser mais fɛn kelen min jɔrɔ bɛ faransi la sisan o ye jumɛn Nations Unies fana na olu fana ka san o san ɲɔgɔnye diɲɛ tɔnba min bɛ yen n'o ye ONU ye n'o ye Nations Unies a y'a ni video yɔrɔ partage dɛ o Nations Unies tɔnba min bɛ yen ni san o san ni diɲɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen jamana bɛɛ bɛ t'i kunkanko kuma fɔ ani diɲɛ kunkanko kuma o t'o fɔ yen a siège bɛ New York ni ma fili o kɛnɛ de ka ɲi fɛn min Dr Choguel Kokala Mayiga a m'en profiter yala an ka taga yɔrɔ jan ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taga ma k'a fɔ ko Ala k'a ɲuman bɔ bana in na adamaden ye jɔn ye cogo min na bana fana ye jɔn ye ten adamaden bɛ Ala de ka yamaruya kɔnɔ na bana fana bɛ Ala ka yamaruya kɔnɔ la an b'a ɲini Ala fɛ a ka kɛnɛya di docteur ma ka a ɲuman segin a ma ani forme kana min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ani puissance kana min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan ani
a bɛ cogo di ani stratégie dɔw kana min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan bana in ka kɛ fari jagabɔ ye a ka k'a yɛrɛ bolo lafiya ye ka k'a bolo moment de repos ye walasa a bɛ se ka na ka rebondir cogo min na an b'o ɲini Ala fɛ ka kɛnɛ na ka tila ka foli kɛ ka ɲɛsin a ka denbaya fana ma ani mɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ nin waati na ni furakɛlikɛla m'u bɛɛ fɔ donc docteur Choguel Kokala Mayiga y'a fɔ kɛnɛ min kan ko la France nous a abandonné en plein vol n'a kɛra sababu ye ka Faransi tagatɔla to dɔrɔn k'a yɛlɛma k'a turu a kun kan ni halisa ni Macron sen fila bɛ sanfɛ a ma se ka i jɔ a sen kan halisa a bɛ tantɔ o discours in fɔra yɔrɔ min na o ɲɔgɔnye wɛrɛ de kan ka kɛ nin kalo in kɔnɔna la ɔ Faransi sirannen don jumɛn de ɲɛ ɔ réunion in ale bɛ k'o traîner conseil de sécurité la ɔ Faransi sirannen don ko ni Mali ye kuma ta Nations Unies tribune kɛnɛ kan ko prévu minnu bɛ Mali bolo ni Mali bɛ fɛ ka taga ni olu ye conseil de sécurité la Faransi sirannen don Mali kana taga o prévu fɔ Nations Unies na ni réunion ma kɛ o de jatigɛ bɛ Faransi la o siran bɛ Faransi la bɛɛ bɛ ka wele don bɛ ka kɛ bɛɛ kan Nations Unies secrétaire général bɛ ka wele bɛɛ de bɛ ka wele parce que Faransi sirannen don ko Mali kana taga nin kuma in da kɛnɛ kan ye parce que o fana maloya ka bon ka tɛmɛ hali conseil de sécurité ta kan ɔ Faransi sirannen don a taara a bɛna don yɔrɔ min na a taara a bɛna bɔ yɔrɔ min na ɔ a bɛna fɛɛrɛ de kɛ walasa réunion ka kɛ n'u bɛ se k'o datugu cogo min na k'o datugu ten wa ou bien ni réunion ma kɛ a sirannen don docteur Choguel Kokala y'a fɔ ko Kokala Mayiga y'a fɔ ko la France nous a abandonné en plein vol o tribune kelen bɛna taga di Mali ma diɲɛ bɛɛ ɲɛkɔrɔ diɲɛ caméra bɔ bɛ diɲɛ jamana bɛɛ bɛ yen yalima Mali bɛna t'i jɔ yen nɔ ka Faransi malo yira diɲɛ na wa ni ne jɔrɔ Macron na a tɛ ka sunɔgɔ ni ne jɔrɔ b'a la a tɛ ka se ka dumuni kɛ a mɔmuso min b'a bolo yen o yɛrɛ bɛ ka fura bɔ ka d'a ma togo o togo o bɛ k'a digi o bɛ k'a konu furaw ye o bɛ k'a konu dɔw ye k'a munu dɔw ye k'a digi ni dɔw ye ka dɔw di a ma k'a wusu dɔw la ka taga ni Macron dankun bɛɛ la mais Macron dɛsɛlen don ka sunɔgɔ nin waati na ni jatigɛ b'a la tant que ni septembre kalo in ma ban Macron tɛ ka se ka sunɔgɔ bilen parce que a sirannen don Mali bɛna maloya min da u kan donc taa ni ka segin bi fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati na peut-être o yɛrɛ ɲɛsiranya na kɛ sababu ye ni réunion min kan ka kɛ conseil de sécurité la u n'o boloda joona ou bien de toute façon Macron kɔni sirannen don an bɛ dugawu kɛ Ala ka dɔ fara a ka siran kan ka dugawu kɛ Ala ka dɔ fara a ka jatigɛ kan ka dugawu kɛ fɛn min ye a mɔmuso min b'a bolo n'o bɛ ka fura kɛ k'a dogidogi o fura ninnu ka dugawu kɛ o fura ninnu kana fɛn ɲa ye ka dugawu kɛ Ala ka dɔ fara a ka tunun kan ka dugawu kɛ Ala ka dɔ fara a ka jawuli n'a ka hakili wuli kan ka dugawu kɛ min b'a to farafinna bɛɛ bɔ a bolo cogo min na k'a ka yɛrɛma hɔrɔn sɔrɔ min b'a to farafinw tɛ sa bilen o tɛmɛlen kɔfɛ o Nations Unies kelen na yen fɛn min CEDEAO ye lajɛ balilen dɔ b'u bolo o lajɛ balilen de kɛyɔrɔ bɛ ka ɲini o kɛyɔrɔ dɛsɛlen don ka sɔrɔ fɔlɔ proposition minnu bɛ yen ko yalama ko u t'a kɛ New York ye wa wala n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko CEDEAO k'a ka sommet extraordinaire kɛ New York o kuma bɛ taa ni ka segin la k'u k'a kɛ mun na parce que a b'a dɔn CEDEAO sigicogo la ni sommet extraordinaire bɛ kɛ président min bɛ CEDEAO kunna ɲɛmɔgɔ min bɛ yen sommet extraordinaire bɛ kɛ u ka jamana la Umaru Ambalo de bɛ CEDEAO kunna depuis a sigi waati jamana ɲɛmɔgɔ caman kun banna k'a tɛ kɛ président parce que ko hali n'a fɔra ko ka sommet extraordinaire kɛ k'a tɛna se ka taa kɛ a fɛ donc ale bɛ yɔrɔ min na sa Guinée Bissau est-ce que ale bɛna se ka sommet extraordinaire kɛ Guinée Bissau parce que lakana t'ale fɛ yen ni ma fili CEDEAO bɛ Union africaine sɔrɔdasi 600 de bɛ k'ale yɛrɛ ka palais n'ale yɛrɛ sécuriser Guinée Bissau sécurité t'ale bolo donc président joli bɛna taga ale fɛ yen est-ce que o sécurité bɛ ale bolo yen est-ce que a bɛna se k'o sécuriser est-ce que yɔrɔ yɛrɛ b'a bolo sommet bɛna taa kɛ yɔrɔ min na o gɛlɛya bɛ yen donc o kama dɔw ko k'u tɛ taa sommet in kɛ n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ New York u tɛ sommet in kɛ siɲɛ kelen wa ni ma fili kalo in tile 22 ni 23 ye 22 23 k'u ka o sommet kɛ New York ye a malobaliya ma yɔrɔ jumɛn tuguni k'u ka Macron invité a kɛnɛ kan a kuma b'u da ye a manamanakan b'u da ye ko a sommet bɛna taga kɛ a kɛra New York sa a kɛra Guinée Bissau malo kɔni don parce que n'a fɔra ko CEDEAO kuturu ko président o président bɛ kalifa mɔgɔ dɔ la ko réunion tɛ se ka kɛ u ka jamana kan ko fo ka taga kɛ New York o indépendance bɛɛ min o bonya bɛɛ min o karama bɛɛ min ensuite ka tila ka
ancien colonisateur, ancien puissance coloniale, katla ko invité à Kenega. O mole de. O kuma ko mi taninga sigile. O abna ke New York wa, obna ta ke Togo wa, mais il est fort probable que aka ke New York parce que fem mole ate nous na blé. Faut mole tout là. Fem mole tout là, fin 100 mètres tout là, fin 30 tout là. Où sont kobem. O kuma be taninga sigile o dai. De toute façon, on a destin sur l'inter ou là. Ne fait mon rôle de femme, on a destin sur l'inter ou là. Afflé. Voilà. Donc, ko kadou ça. Vous savez que parce que on va donc faire ko ngoni abana ko imbana. Ko mina se yoro do la season na mina ke dron. Ça dire bebe na berfini boy ka bebe na bo dibila. Min kadi min obi no ke kene jalanka quoi. Parce que dogo na mina se yoro do bina banko la to. O temelen ko fa ka boya me do do ke. Menaka mara gawo mara gelabe mo kan watina. Parce que kuna fona u jeras no tala. Bugorambe Niger Tchétchi kana fara EGS mɔgɔw kan France ka yamara kɔnɔ France ka bonya kɔnɔna la France ka dɛmɛ kɔnɔ ni Bazoum ka dɛmɛ kɔnɔna la ka attaque kɛ Menaka ka attaque kɛ Gazon na walasa ka taga civil faga moyen bɛɛ b'u ye mais u t'u bali kana au contraire u t'u nɔfɛ ka taga Bukora mɔgɔw ta u kana mɔgɔ faga mais ni ala sɔnna ma ɲɛ bɛ sɔrɔ tile fila donc an bɛ dugawu don kɛ nin waati na tɔɔrɔ ye mɔgɔ sɔrɔ talata ye n bɛ dugawu don kɛ ala ka tɔɔrɔ ninnu wuli k'a fɔ ko nous sommes de cœur avec eux Menaka zone pareil Gao Fantaw Tessit fan pareil an bɛ dugawu don kɛ a bɛɛ lajɛlen que le Mali est un et indivisible. Il n'y a qu'un seul Malien, il n'y a pas deux Maliens. Il n'y a pas Malien du Nord, Malien du Centre ou bien Malien du Sud. Il n'y a qu'un seul Malien. Malien kelen de ben. Koran fait Malien ni chamanche Malien ni klebe fait Malien kli. Te Malien kelen goron de ben. Malien beka toré, anga toré. Mais foli ani tanu se anga Chérif Kema Chérif Tiama Haidara kabako furatigi. Tension diabète, rodimi banasugo romana ke aula. Abse kan numéro wele 75 81 64 58. Malien ba mbla ka ta kafo ba mbla ka ta Kuluba. N'antara Kuluba septembre kalo clé kononton. Samba fla ani mugan fla. Présidentiel kunafoni dige. Uka bololo kan présidentiel pajika. O kunafoni min dira o sebeni min kɛra ko ntara ka yala bɛɛ ta fɔ ala. An y'a faamu cogo min na. Ani a fɔra ka sanga ni min ye fitini dɔrɔn dakurunya damadɔn dɔrɔn de don. Parce que Nigeria au ministre des Affaires étrangères de nana. Kuma caman kɔni fɔra mais n b'a dɔn kuma in fanba kun ye jumɛn Ivoirian ka sɔrɔsi minnu kun bɛ yan o de kuma kun don. Ka kɔn o ɲɛ aw ye Damiba ye yan o da magara kuma la. Ka kɔn o ɲɛ aw ye Macky Sall ye yan o da magara kuma la. Fɛn min ye Togo o affaires étrangères olu fana da b'a kuma la hali minnu bila la u taara Togo. Nka présidentiel ye communiqué kɛ. O communiqué kɔnɔna na an tɛna peut-être communiqué in ka jan an b'a kalan dɔrɔn n'an sera yɔrɔ min b'an intéressé an b'o ta parce que kuma bɛ ka taga a bɛ ka taga bɛɛ mɔgɔ ninnu bɛ k'a ta k'a kɛ u sago ye ko Mali y'a yira nin de senfɛ ko Assimi ko Assimi ye ko yɛlɛma ko ka kɛ prise d'otage ye ko voilà bon bref an ka taga. Le président de la transition a reçu une délégation nigériane. Le président de la transition, son excellence, le colonel Assimi Goïta, chef de l'État, a reçu en audience ce vendredi 9 septembre 2022 une délégation nigériane conduite par son excellente Geoffrey Ouniama, ministre des Affaires étrangères de la République fédérale de Nigeria. Il était porteur d'un message du président Mohamed Bouhari à son homologue malien. À sa sortie d'audience, le diplomate nigérien a indiqué avoir apporté au président Goïta un message de salutation et de paix de la part du chef de l'État de la République fédérale de Nigeria. Le président Mohamed Bouhari a, à travers son émissaire, rassuré les autorités maliennes du soutien et de la solidarité du Nigeria au processus de stabilisation du pays dans le cadre de la CEDEAO. Le président nigérien a par ailleurs indiqué par voie de son envoyé spécial sa satisfaction des progrès déjà réalisés par les autorités maliennes de la transition. La question des soldats ivoiriens
détenu au Mali, a été également au cœur des échanges entre la délégation nigérienne reçue à Koulouba et les autorités maliennes de la transition. Le Nigeria souhaite jouer sa partition dans la libération du reste de ses soldats dans le but de faire régner plus de paix entre les deux pays. Yani nga taga ɲɛfɛ fɔlɔ parce que kuma in bɛ daminɛ yan de kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ a bɛɛ taara yan de a bɛɛ taara nin communiqué de kɔnɔna la mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka fɛn fɛn fɔ Gaddafi bɛ ka taga minnu fɔ u ko Ivoirien ka ɲɛmɔgɔ bɛ ka min fɔ kuma in bɛɛ taara nin yɔrɔ in de la maintenant ko Nigérian ka délégation min nana Nigeria président a don a ka ministre des affaires étrangères da ko k'a fɔ ko fɛn min ye Ivoirien ka sɔrɔdasi minnu minɛnen bɛ anw fɛ yan ko ale fana bɛ fɛ k'i da ɲuman don a la walasa ko in bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na hɛrɛ ni baden kɔnɔna na walasa an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO jamana kɔnɔna la ni sɔrɔdasi ninnu bɛ se ka bila cogo min na walasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ mais yani an ka taga se sɔrɔdasiw bilali ma il faut que fɛn dɔ bɛ yen nɔ an k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye fɔlɔ o ye jumɛn sɔrɔdasi ninnu bilali tɛ diyagoya ye Mali ma bilen u bilali tɛ diyagoya ye Asimi ma bilen non parce que o don na Togo Alassane Dramane Ouattara a ka chef de cabinet rendez ministre o y'a reconnu k'a fɔ ko sɔrɔdasi ninnu ma na sira jɛlen ka Mali la a y'a reconnu k'a fɔ ko u nasira kun nɔgɔlen don a y'a reconnu k'a fɔ ko filiw yera a la donc ni filiw yera a la o kɔrɔ ye jumɛn ko Mali ye procédure min ta ko Mali jo bɛ a la k'u traduire devant la justice wala n'u traduira devant la justice sariya de bɛ tigɛ k'a fɔ sariya de b'a fɔ jo b'a la u jo t'a la donc u bilali tɛ diyagoya ye Mali kan bilen le fait que o tigiw y'o dɔn donc ni Mali y'u bila a b'u bila ni ŋaniya ɲumanya de ni Asimi y'u bila a b'u bila ni ŋaniya ɲumanya de donc hali ni a kuma bɛ fɔ Asimi bɛ taga deli de ko a k'u bila a bɛ taga deli de ko a k'u bila Mali bɛ deli de ko a k'u bila et en même temps mɔgɔ minnu bɛna Mali deli ko ka n'u bila u man kan tɛ ka na Mali dɔrɔn deli u kan ka taga min y'u bila ka na ni fili b'a la ka taga fɔ a fana ko an taara karisa deli a sɔnna nka i fana kana ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ bilen et surtout Mali bɛna min gɛlɛya n bɛna s'a ma k'a ɲɛfɔ aw ye min ka gɛlɛn Mali ma ni sera n bɛ sɔrɔ k'a walawala kosɛbɛ o kuma an ka taa les efforts déjà consentis notamment avec la libération de 3 des 49 soldats sont salués par la partie nigérienne qui estime qu'il est temps de trouver une solution définitive à cette crise entre la Côte d'Ivoire et le Mali. Or, ko Mali bɛ ka baaraba min kɛ, o baaraba in ni o bɛ tali kɛ ka taga mɔgɔ 3 min bilala muso 3 min bilala mɔgɔ 49 na ko Nigeria délégation ye o kɛwale k'o fo kosɛbɛ. Wa ko b'a laɲini fana fɛn min ye fura ye o bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na fura min bɛ kɛ badabada ye Mali ni Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ walasa gɛrɛ tɛ ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ. Pour sa part, le président de la transition a salué l'implication personnelle de Mohamed Bouhari pour le retour à la normale entre le Mali et la CEDEAO. Ko Asimi ye Mohamed Bouhari n'o ye Nigeria président ye ko a ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ye wulikajɔ min kɛ walasa Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya min bɛ yen o gɛlɛya in bɛ se ka wuli tɔgɔ min na. Le chef de l'État a ensuite précisé qu'il était judicieux de trouver une solution durable à la question des soldats ivoiriens. Ko Asimi tilala k'a yira tuguni ko il était judicieux de trouver une solution durable ko an bɛ yɔrɔ min na sisan a nafa ka bon kosɛbɛ ko fura ka sɔrɔ fura min bɛ yen nɔ ni min bɛ kɛ fura badabada fura ni min bɛ se ka kɛ fura min na nafa b'a la bref ka tɔgɔya sɔrɔ joona tɔgɔ min ka ɲi kosɛbɛ tɔgɔ min ye badabada tɔgɔ ye ni sɔrɔdasi ninnu tɔw ka koɲɛ la minnu bɛ Mali la Ivoire minnu minɛ na. Le président Goïta a par ailleurs fait comprendre qu'au même moment où la Côte d'Ivoire demande la libération de ses soldats, continue de servir d'asile politique pour certaines personnalités maliennes faisant l'objet de mandats d'arrêt internationaux émis par la justice. Malheureusement, selon le président de la transition, ces mêmes personnalités bénéficient de la protection de la Côte d'Ivoire pour déstabiliser le Mali. D'où la nécessité d'une solution durable à l'opposé d'une solution à sens unique qui consisterait à accéder à la demande ivoirienne sans contrepartie. Président Asimi Mungelea. Le président par ailleurs fait comprendre que Femme Asimi a une délégation. Ko watimina Ivoire Côte d'Ivoire jama be ka nyini. Côte d'Ivoire jama na nyama be ka nyini. Ko watimina obi ka la nyini ko u ka sorasi to munu ba mulo ko anko bla. Ko o wati kelena o Côte d'Ivoire jama na kelen
bi ka tila ka mɔgɔw jatigiya ka mɔgɔw bisimila a ka jamana kan mɔgɔ minnu bɛ yen ni Mali kɛlen don ka mandat d'arrêt international bila o contre la waati min na ni Côte d'Ivoire ko an ka mɔgɔ ninnu bila ka yafa k'u bila ka u surunali don k'u bila ka hakɛ to k'u bila o waati kelen o Côte d'Ivoire kelen bi kan mɔgɔ minnu bɛ yen ni u wulila k'u jɔ ko f'u ka dankari Mali ka ɲɛnamaya la o mɔgɔ ninnu Côte d'Ivoire bɛ ka tila ka taga u bisimila u ka jamana kan ye ka tila k'u dɛmɛ an ka jamana firili la tuguni. Malheureusement, selon le président de la transition, ces mêmes personnalités bénéficient de la protection de la Côte d'Ivoire pour déstabiliser le Mali. Fɛn min an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ni misala ko don a ko o mɔgɔ kelen minnu bɛ yen nɔ ko olu bɛ ka continuer nin ko ninnu bɛ taa ni ka segin la waati min na mɔgɔw bɛ ka kuma an ni ɲɔgɔn cɛ waati min na Togo da b'an ni ɲɔgɔn cɛ waati min na Nigeria da b'an ni ɲɔgɔn cɛ waati min na Burkina da b'an ni ɲɔgɔn cɛ waati min na Senegal da b'an ni ɲɔgɔn cɛ o waati kelen Ivoirien ka ɲɛmɔgɔ bɛ ka mun kɛ o waati kelen kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u wulilen don k'u jɔ ko f'u ka dankari Mali ka ɲɛnamaya la ni Mali ye mandat d'arrêt bila o kɔ o waati kelen na ko Ivoirien ka ɲɛmɔgɔ bɛ ka tila ka continuer tuguni ka dɛmɛ don o mɔgɔw ma tuguni Mali firili la. D'où la nécessité d'une solution durable à l'opposé d'une solution à 100 ko. O kama, a nafa ka bon kosɛbɛ. Solution ka sɔrɔ a la, solution min ka jan. Fura ka sɔrɔ a la, fura min ye badabada fura ye. Wa fura min fana ti kɛ ko anw bi nin mɔgɔ ninnu bila ten dɔrɔn ko Ivoirien ti foyi kɛ. Kuma fɔra ka da o kuma mɔgɔ min y'a faamu sansi min na o y'o ta ka t'o fɔ. Asimi ko, fura ka sɔrɔ a la. Fura min ye badabada fura ye fura min kɔfɛ ni gɛlɛya wɛrɛ t'a fura kɔfɛ wa o fura fana kana kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko Mali bɛ ninnu bila donc Mali dɔrɔn de bɛ dɔ kɛ Côte d'Ivoire ti foyi kɛ ni e y'a faamu k'a fɔ ko Mali ko ninnu ka di an ma a bɛ se ka bila o minɛn kɔnɔ n'i y'a faamu fana k'a fɔ k'a fɔra Côte d'Ivoire de a ka ninnu dɛmɛni dabila o fana bɛ se ka fɔ o ye nin kuma ta ka taa ko anw bɛ ka chantage de kɛ ko a ko yɛlɛmana ka kɛ prise d'otage ye mais n bɛna ɲɛfɔ aw ye mina ɲafa est-ce que Mali bɛ se ka ninnu bila tan mɔgɔ minnu nana u nana Mali déstabiliser Ivoirien dɔw nana ka na Mali déstabiliser o Malien minnu fana tun bɛ ka Mali déstabiliser Mali kɔnɔna na olu bolila ka taga o Côte d'Ivoire kelen na sisan minnu nana ka na Mali déstabiliser Alassane ko ale y'a reconnu k'a fɔ tiɲɛ la k'u nana cogo man ɲɛ ko a bɛ yafa ɲini an fɛ n'a yafa ser'i kɔnɔ i bɛ mun kɛ minnu b'i ka jamana kan n'u bɛ k'an ka jamana déstabiliser ni y'u di an b'a fɔ tiɲɛ na i baara ɲuman kɛ ni m'u di i bɛ mun kɛ i b'u wele de k'a f'u ye ko aw nana asile de la anw ka jamana kan aw bolila de ka na yan na ko ka aw surunali don ni bɛ aw surunali don ne ni Mali filɛ nin ne tɛ fɛ ka Mali dankari Mali la n'a sɔrɔ n'o ŋaniya tɛ Alassane kɔrɔ dɛ a b'a fɔ de ne tɛ fɛ ka dankari Mali la ne tɛ fɛ ka dankari Mali ka lakana na a b'o mɔgɔ ninnu wele k'u sigi k'a f'u ye ni mɔgɔ min bɛ se k'i sigi i bolo ma k'i tɛ action kɛ i t'i ko boloda i t'i rébellion kɛ i t'i terroriste dɛmɛ i tɛna bɔ journal la ka kuma ka dankari Mali la i bɛ se ka to yan nka ni mɔgɔ min y'a dɔn k'i tɛ se ka sigi i bolo ma k'a sɔrɔ i ma wale ta min bɛ dankari Mali ka sécurité la o tigi ka Côte d'Ivoire bila président ɲɛnama bɛɛ bɛ nin de kɛ président responsable bɛɛ bɛ nin de kɛ président min bɛ yen ni ŋaniya wɛrɛ t'a kɔnɔ ka ɲɛsin i ka jamana ma ni mɔgɔ nana asile la i ka jamana kan i bɛ mun fɔ a tigi ye si tu viens tu te tais o la i b'i ka asile kɛ mais i tɛ se ka na asile la ne ka jamana kan ka tila ka continuer ka provocation kɛ yen fɛ tuguni ni ŋaniya ka ɲi Alassane kan k'o de kɛ o ye ko la fitinin don mais Alassane tɛ se k'i bɔn o fitinin ma ka tila k'a fɔ tuguni ko ka sɔrɔdasi 46 in tɔ d'a ma donc kɔrɔ ye jumɛn n y'aw tɔɲɔ a ye yafa ma a ye hinɛ n'a ka ninnu di yan mais ne ye aw tɔɲɔ n bɛ ka continuer ka aw tɔɲɔ n ka so ni aw yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ ye n bɛna continuer k'u dɛmɛ u ka aw buruja u ka aw nani Mali ko k'o de dabila ne ye fɛn faamu ten de ne y'a faamu anw ye mandat da mɔgɔ dɔ contre la k'u ye kojugu de k'an ka jamana kɔnɔna la i m'u minɛ ka na di anw ma o bɛ bɛn mais olu ka tila k'u sigilen to yen don o don u bɛ tolo la fo a dɔw bɛ taga bɔ e yɛrɛ ka jamana ka ɲi ka caméraw wele ka conférence de presse kɛ k'olu de ye Mali président ye e ka jamana ka ɲi i m'u minɛ i m'a fɔ k'u k'a dabila wa e ka artiste bɛ ka tila ka bɔ tuguni k'a fɔ publiquement k'u bɛ anw ka maliyɛnw yɔrɔ dɔn k'u b'u yɔrɔ dɔn u bɛ taa nin k'u la i ma fɛn fɔ wa e ka artiste n'i ka jamanadenw tila ka bɔ tuguni ka anw ka jamanadenw ka concert empêcher i ka jamana kan i ma bɔ i ma condamné i ma foyi fɔ mɔgɔ kelen ma minɛ a la
wa mɔgɔ min fana nana an ka jamana kan ko o bɛna na a ɲɛjɔ ka kuma aw ni ɲɔgɔn cɛ i y'o minɛ k'o datugu o kuma anw bɛ se ka ninnu bila ten cogo di k'e bɛ continuer ka nin bɛɛ kɛ Mali ye nin de fɔ Mali ko ko an tɛ se ka ninnu bila ten k'a sɔrɔ de l'autre côté u bɛ ka continuer ka nin bɛɛ kɛ donc n'an b'u bila a bɛ nin dabila de n'a sɔrɔ n'a bɛ fɛ a ka mɔgɔw ka bila a bɛ nin dabila mɔgɔ minnu b'a fɛ yen an ye mandat da o contre la n'a bɛ se k'u d'a ma o ye kuma dɔ ye mais an tɛ se ka a faamu k'a fɔ ko anw bɛna ɲɛ i ma k'i ka mɔgɔw bila ko mɔgɔ minnu b'anw fɛ n'u ye mandat d'anw kan k'olu bɛ continuer ka acte poser min b'anw ka jamana déstabiliser k'e bɛ k'olu dɛmɛ o la k'e m'o dɛmɛ jɔ ko wa k'i m'u wele k'a fɔ ye bon désormais n'aw bɛ to Côte d'Ivoire yan aw ye maliyɛnw ye aw ye farafinw ye d'accord aw bɛ CEDEAO la aw ye farafinw ye d'accord mais n'a bɛ to Côte d'Ivoire aw tɛ Mali na ni télé la aw tɛ Mali na ni radio la aw tɛ wari di mɔgɔ ma aw tɛ rebelle soutenir Mali kan a tɛ acte poser Mali la min bɛ taga Mali juguya Côte d'Ivoire min bɛ taga Mali juguya la kuma in fanba ye nin de fɔra Alassane ye mais comme a faamulen ye jumɛn min ka nɔgɔ olu ni Faransi ma o ye jumɛn ka taga fɔ dɔrɔn ko Mali ko bon n'an ma ninnu di an ma an tɛ ninnu di kuma fanba ye jumɛn kuma laɲini ye jumɛn minnu k'an ka jamana déstabiliser i ka jamana kan kuma u fɛ u k'a dabila wa a f'u ye n'u t'a dabila u ka yen bila donc anw bɛ sɔrɔ k'i ka mɔgɔw d'i ma nka anw tɛ se k'i ka mɔgɔw d'i ma ka olu to yen k'an ka jamana déstabiliser wale kɛ et puis c'est quoi de plus normal quoi de plus normal donc ko bɛ nin niveau de la donc u bɛ ka taga nkalon tigɛ a yɛlɛmana ka kɛ prise d'otage ye mais min fɔra u ye ko u bɛ k'an ka jamana déstabiliser k'u to u t'u k'u da don o yɔrɔ la o minnu bɛ k'an ka jamana déstabiliser k'u to yen fɛ u si tɛ ka sɔn k'u da don o yɔrɔ la RFI nafigiden tɛ k'u da don o yɔrɔ la tɔw tɛ k'u da don o yɔrɔ la u bɛ ka taga fɔ fan bɛɛ fɛ awɔ Mali ko ko a mɛnna anw ye nin sɔrɔ RFI information scoop de don an kun y'a fɔ k'a fɔ ko ni Mali kun y'a fɔ de ko fo ka ninnu di an ma n'o tɛ k'a tɛ ninnu di anw ko an ka jamana kan dɔw bolila ka t'i ka jamana kan u bɛ k'o to i ka jamana kan k'anw ka jamana déstabiliser wa i bɛ k'u dɛmɛ o baara la n'i bɛ fɛ an ka ninnu bila o baara min bɛ ka kɛ o ka jɔ quoi de plus normal n'i bɛ fɛ o ka bila i b'o baara de jɔ olu bɛ se ka bila yan cogo di ko e bɛ ka mɔgɔw dɛmɛ k'anw ka jamana déstabiliser ça c'est incompréhensible o kuma dɔrɔn de bɛ yen kuma fa n'a ba filɛ n ye communiqué kalan aw ye a fa n'a ba filɛ a bamanankan jɛlen de ye nin ye ni min y'a faamu o don ni min m'a faamu fana c'est son jabaji donc su in an kun bɛ fɛ ka nin de fɔ a ye waati koronnen don su kora an b'a fɔ a ko an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ salamu aleykum